wala awye o kuma an b'a daminɛ ni min ye o ye lesɔre ye ale ka bakurunbaw la a y'a jira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ dɔgɔkun kelen ɲɔgɔn na jamana ɲɛmɔgɔw de y'o sugandi ko k'o kɛ yafa ani tɛgɛdi ɲɔgɔnma ye an ka jamana kɔnɔna la o k'a ma ko semaine nationale de la réconciliation kunungo a baaraw daminɛna jamanakuntigi yɛrɛ tun bɛ a ko kɛnɛ ka ye ni o ye colonel Assimi Goïta ayiwa centre international de conférence de Bamako la jamanakuntigi kan to k'a fɔ nin ka kɛ sababu ye an ka se ka min ye fɛn minnu bɛ yen n'o bɛ se ka fɛrɛkɛ don an ka bɛn ni keleya la ayiwa an ka se ka olu gɛn ka bɔ an senkɔrɔ ko Kayi gouverneur bɔtɔ Kayi kana Bamako yan araba tɛmɛnen ko bamanciw bɛna a ka convoi kan maa kelen ni tora la maa fila olu jogina lesɔrɔ a kuma fɔ an bɛna don a don a la sisan ni o bɔra ye min ye les échos welewele ale kumana Eko y'a yira k'a fɔ l'école karamɔgɔw bɛ min nɔfɛ bi k'a bɛ se 1,600,000 ɲɔgɔnna de ma u ka juru de don k'a bɛ gouvernement la a sen tɛ ka sara l'école karamɔgɔ minnu don Bamako yan an k'a fɔ syndicat signataire du 15 octobre du district de Bamako maaw de don olu de y'a jira k'a fɔ olu kɔni ka juru bɛ gouvernement la a bɛ se 1,600,000 ma u yɛrɛ yɔrɔ baarabila sɛbɛn yɛrɛ dira gouvernement ma ka ban k'u bɛna baarabila kɛ an bɛna an da don a la sisan les échos kɔnɔna la o mana bɔ yen l'indépendant bɛ yan nɔ ko yuruguyurugu bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ cogo min na Mali kunnafonidilaw ani fangabulon min bɛ kiriko kunna olu y'u bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka kuma bɛɛ ka ɲɔgɔn y'u boloda nin na kɛ a siɲɛ sabanan yɛrɛ ye min kɛra kunungo yɛrɛ l'indépendant ka fɔ la ministre min bɛ yen n'ale de bɛ an ka sariya kow ni adamadenya hakɛw taabolo kunna Mamadu Kasoge a ko ni sariya ma labato an ka jamana kɔnɔ walima maa minnu bɛ yen ni olu bɛ kojugu kɛ n'u ma ɲangi yuruguyurugu fana a kɛlɛ man di dɛ o ye l'indépendant ka bakurunba dɔ ye a ka bakurunba dɔ wɛrɛ la a ko jɛkulu dɔ bɛ yen ko jɛkulu in libanaw ko olu kɔni fɛla ye min ye bi n'u k'a ma ko asmarem maaw y'a jira k'a fɔ n'a ma ɲɛ ko jamanakuntigi kɔni bɛ sigi Mali la nin kɔfɛ k'a k'i kale kuranɛ walima bibulu la n'o tɛ ko layidu caman bɛ ta jamana ɲɛmɔgɔw fɛ n'i y'a mɛn ni layidu ta n t'a bɔ a sira ma o y'a sɔrɔ i m'i kale kuranɛ walima bibulu la l'indépendant y'o kuma fɔ info matin fana kumana limanaw polisiw tɛmɛnen kɔfɛ ko sapeur pompier baarakɛlaw fana wulilen bɛ k'u jɔ u ka hakɛw nɔfɛ ni o ye sarakow ye sabu y'a jira k'a fɔ ko olu ɲɛ bɛ gouvernement la taabolo min ka nin ye ayiwa olu ka sara dɔw bɛ yen n'a fɔra k'a fɔ hakɛ dira Mali fonctionnaire bɛɛ lajɛlen ma nka olu fana kɛn bɛ bolo kɔfɛ fɛn ye bi o fana ye kunnafonidilaw wele ka u ka ɲɛfɔli kɛ a ko siratigɛ ninnu na limanaw an bɛna an da don a la sisan info matin ale kɔnɔna la ayiwa ni ne kunnafoniw la bakurunbaw ye limanaw min ye lesɔre ye an b'a daminɛ ni ale ye lesɔre ko min ye jamanakuntigi colonel Assimi Goïta jamana ɲɛmɔgɔ faranjɛla fanga ɲɛmɔgɔ don ayiwa kunungo k'a tun bɛ dɔgɔkun kelen min ni jamana ɲɛmɔgɔw y'o ta ko ka o kɛ yafa deli ni tɛgɛdi ɲɔgɔn ma an ka hinɛ ɲɔgɔn na an ka koto ɲɔgɔn ta la limanaw ni jamana in joli dɔ b'a la joli a ma se ka kɛnɛya fɔlɔ nka an k'a lajɛ joli an ka fara ɲɔgɔn kan joli in bɛ se ka furakɛ cogo min na Mali la walasa semaine nationale de la réconciliation nationale n'u k'a ma ko CNAR jamanakuntigi y'a jira k'a fɔ nin ka kɛ sababu ye an ka se ka fɛn jugu minnu bɛ an senkɔrɔ ka olu gɛn olu kana kɛ sababu ye ka farafarali boloda o ka kɛ sababu ye limanaw ka an gɛrɛ ɲɔgɔn na kunun a baaraw kɔni daminɛna semaine nationale de la réconciliation nationale limanaw kunungo ni jamanakuntigi tɛmɛnen kɔfɛ ayiwa premier ministre min bɛ yen n'ale bɛ premier ministre latɛmɛna nin waati in na n'o ye ayiwa Abdoulaye Mayiga ale tun bɛ kɛnɛ kan colonel ka taa se colonel Maliki Diaw min ye CNT ɲɛmɔgɔ ye ani gouvernement maa bɛɛ lajɛlen ani ambassadeur minnu bɛ Mali kɔnɔ yan u bɛɛ tun bɛ kɛnɛ kan ye maliden caman fana minnu bɛ yen ni ayiwa minnu tɛ siya kelen yɛrɛ la minnu fana tɛ diinɛ kelen na limanaw nin bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ in kan yen nɔ a kun ye mun ye ka se ka ayiwa maaw ka ɲɔgɔn sɔrɔ hakilila kelen kɔnɔna la hakilila kelen tɛ dɔwɛrɛ limanaw n'a fɔra k'a fɔ Mali siya ka ca diinɛ caman bɛ an bolo yan an k'a lajɛ o diinɛ caya in ni o siya caya in an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ walasa semaine nationale de la réconciliation k'a bɛ daminɛ
adam na kungo septembre kalo tile 15 abita kunche fo aywa tile 21 na toina laini ye munye limana jamana de bela jele mali kono minnu be ni aywa olu be mali kono ya minnu be mali koka u ka se ka hakilla dota hakilla min ni oye limana anga koto ɲɔgɔn tala anga yafa ɲɔgɔn ma limana anga sigi ango ke ɲɔgɔn fɛ bamanan ko te ko sigi ɲɔgɔnya limana ale de be se ka kɛ sababu ye jamana be se ka tanye n'o tɛ ko karabugu kɔni ale ye fɛn ye bɛɛ be se ka bɔda sɔrɔ nka ni ko taara ɲɔgɔn ta la limana a b'a mɛn si la aya ko o de ɲininen do jamana de bɛɛ lajɛlen fɛ nin dɔgɔkun kelen kɔnɔna la dɔgɔkun kelen na limana sira o sira bɛ an ka jamana in kɔnɔ n'o bɛ se ka kɛ sababu ye an ka ɲɔgɔn sɔrɔ ko olu siraw bɛna ta a kɛra farikolo ɲɛnajɛ ye o a kɛra seko ni dɔnko ye o a kɛra ɲɛnajɛ wɛrɛw ye o a kɛra fɛn o fɛn ye o de bɛna boloda dɔgɔkun kelen kɔnɔna la mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen bɛɛ ka se ka i yɛrɛ ye a kɔnɔna la jamanakuntigi yɛrɛ y'i kanto k'a fɔ ko n'a ma ɲɛ ko mali limana ko caman ye an sɔrɔ o kɛra sababu ye ka joli de bila an ka jamana in na joli in dun a ka se ka furakɛ an ka lajɛ an ka se ka ɲɔgɔn faamuya o ka se ka kɛ sababu ye fana joli kuraw wɛrɛ kana na kɛ jamana la an ka se ka o kana se ka kɛ kɔlɔlɔ wɛrɛ ye o de la yɛrɛminɛ o ɲininen do bɛɛ fɛ yafadeli ɲininen do bɛɛ fɛ n'a fɔra k'a fɔ jamana ye kɔlɔlɔ y'a sɔrɔ dɔw bɛ a kɛra olu la limana olu ma a fɔ yɔrɔ sɔrɔ dɔw yɛrɛ bɛ olu ni bɔnɛna limana olu fana somɔgɔw b'u kɔ bi olu bɛ dusukasi la n'a fɔra k'a fɔ nin ɲɔgɔnna waleyaw bamanciw minnu ye jatigɛ wale tigilamaw ye olu kɛmɛ ka jamana yɛrɛ kɛ i b'a fɔ ko mafa dugukolo limana o ka dabila jamana den minnu bɛ yen ni ayiwa a kɛra olu la an ka lajɛ an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o de ye semaine nationale de la réconciliation hakilla yɛrɛ ye colonel Assimi Goïta y'a yira k'a fɔ ni sigikafɔ min filɛ nin n'a bɛna bolo fɛnna jamanadenw yɔrɔ sariya de tara loi d'entente nationale de do jamanadenw y'a ɲini conférence d'entente nationale senfɛ ko k'a lajɛ ko ka dɔ waati dɔ lajɛ jamana yɛrɛ kɔnɔ jamanaden bɛɛ bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ a bɛ n'a fɔ o de tara ba la sisan sabu sariya min filɛ n'u kama loi d'entente nationale ni ale donna ba la nin cogoya la a kɔni bɛna kɛ laada ye san o san ka daminɛ septembre kalo tile 15 ka taa bila tile 21 na limana o na kɛ dɔgɔkun kelen ye min kɛra an ni ɲɔgɔn cɛ jamana kɔnɔna la an ka se ka yafa ɲɔgɔn ma ko jamanakuntigi ko ni an ka a kana kɛ i n'a fɔ dala kuma ten nka laadala fɛn minnu bɛ an fɛ yan nɔ n'an yɛrɛ dalen bɛ olu la ayiwa sigiɲɔgɔnya ni badenya ni sinjiya min bɛ an yɛrɛ fɛ yan n'an dalen bɛ olu la an ka lajɛ an ka sinsin o kan an ka baara in kɛ ni o ye jamanakuntigi y'a jira k'a fɔ jamana tɛ se ka jɔ fiyewu ni jamanadenw ma bɛn ka se ka sabati an ni ɲɔgɔn cɛ o ka kɛ sababu yɛrɛ ye jamana a ka ɲɛtaga sɔrɔ semaine nationale de la réconciliation kunun kɔni a baaraw daminɛna ayiwa jamanaden bɛɛ kɔni welelen do bɛɛ sen ka ye a ko la maa kana bɔ maa la l'essor de y'a fɔ limanaw ale l'essor kelen ka kuma la ko min ye jɛma ye a jarala k'a fɔ Kayi marabolo ɲɛmɔgɔ ni a gouverneur ye araba tɛmɛnen septembre kalo tile 14 nɛgɛ kanɲɛ 15 waatiw gouverneur bɔtɔ Kayi limanaw a bɛ k'i kunda Bamako yan a natɔ a na kɛ bamaciw de binna a kan bamaci minnu bɛ yen n'u ma se ka lakodɔn limanaw ni bamaciya wale a kɛra jɛma ani Gomi Taradugu o de ni ɲɔgɔn cɛ jɛma ani Gomi Taradugu olu ni ɲɔgɔn cɛ limanaw siraba min n'u kama ko route nationale 5 RN5 min filɛ nin ye limanaw siraba in tiɲɛ yɛrɛ la a yirala k'a fɔ min ye walejugu tigilamaw ye u ka walejugu ka ca a sira in kan kosɛbɛ gouverneur kɔni natɔ a jirala k'a fɔ nin ma kofɔlen minnu ni u binna a ka taamadenw kan k'a kɛra sababu ye maa kelen o ni tora a la maa fila olu joginna u kɔni teliyara ni o maa fila ye ka taa ni olu ye centre de santé de référence min filɛ nin ye jɛma olu bɛ se ka furakɛ cogo min na kunnafoni labanw y'a jira k'a fɔ o maa fila u ka joginda ayiwa a man jugu kosɛbɛ ko foyi tɛ u ni na a mana kɛ cogo cogo limanaw nin sira in kunnafoni minnu di bɛ l'essor fɛ nin ko la o ye k'a fɔ min ye gouverneur ka ni convoi min n'a nana limanaw k'u kun bɛ fɛ ka convoi yɛrɛ k'u bɛ fɛ ka dankari kɛ a maa bɛɛ lajɛlen de la nka
aywa ala de u kisi dɛ sabu ko mobili dɔ de tun b'u bolo bolimafɛn min falen don mugu la tewu tewu wa k'u bolila de k'o bolimafɛn jɔlen to yen nka baasi foyi m'u sɔrɔ mugu in a ma se ka furun min ye gouverneur yɛrɛ a na kɛ ale fana ni kisira maa kelen min ni kɔni tora la an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ o la limanaw maa minnu joginna ala ka jogindaw ala k'a kɛ hɛrɛ ye a jarala k'a fɔ limanaw ni siraba min filɛ n'u kama ko RN5 tiɲɛ yɛrɛ la ayiwa hakililajigin na septembre kalo tile 28 san 2021 mali finitigiw forces armées maliennes olu yɛrɛ gendarme dɔw ko bin kɛra olu ka sebabugu ani kuala o ni ɲɔgɔn cɛ o kɔfɛ min ye kolokani fanfɛlaw ye ko convoi dɔ fana bɛ yen n'o ye armée ka convoi ye bin kɛra o kan ni sira kelen kan n'o ye ni RN5 ye o mana bɔ yen limanaw ko waati dɔ fana na min ye ciden dɔw ye minnu tun bɛ ka taa sanubɔyɔrɔ min filɛ nin Morila a jarala k'a fɔ ko bin kɛra o taamaden dɔw fana kan a bɛɛ y'a sira kelen de ye hakililajigi de don limanaw k'a yira k'a fɔ nin siraba in ayiwa janto bɛ se ka k'a la k'a kɔlɔsi min bɛ tali kɛ chinois fana chinois minnu bɛ yen n'u bɛ entreprise de construction n'u kama COVEC n'i ye jateminɛ kɛ juillet kalo tile 17 san 2021 o siraba kelen fana ka Nara ani Kuala ni ɲɔgɔn cɛ ko bamanciw fana binna o chinois ninnu kan nka olu tilala k'a ye kɔfɛ ayiwa minnu tun bɛ bamanciw ka bolo kan u ka ba amapu min bɛ jema limanaw ale de ye nin fasiri kɛ an ye ne sɔrɔ le sɔr ale kɔnɔna la o mana bɔ yen eko welewele bɛ an bolo kɔrɔ limanaw an bɛ don a kɔnɔ a kumana eko kumana limanaw eko ka kuma tɛ dɔwɛrɛ bi a y'a yira k'a fɔ ko n'i ye jateminɛ kɛ lakɔli karamɔgɔw olu de bɛ laɲini na bi limanaw lakɔli karamɔgɔw ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ko u ka juru bɛ gouvernement la limanaw juru in a ka sara n'a ma sara k'olu bɛ taa baarabila la ka kɛɲɛ ni kalanta ye min bɛ ka i kunda an kan o la sa min ye syndicat signataire du 15 octobre 2016 du district de Bamako limanaw a secrétaire général ni o ye Adama Asuba ye eko maaw gɛrɛla la k'a ɲininka kun jumɛn na olu bɛ fɛ ka taa baarabila la u bɛ ka laɲini jumɛn kɛ jamana yɛrɛ fɛ a y'a yira k'a fɔ limanaw olu ka juru min bɛ gouvernement la u k'a ma ko rappel tɛ dɔwɛrɛ ye limanaw n'i ye baara daminɛ yɔrɔ kabi don min na a bɛ fɔ k'i donna baara la yani baara sara yɛrɛ ka daminɛ sara minnu bɛ fara ɲɔgɔn kan yani ka sara ka kɛ a bɛ fɔ o de ma ko rappel o rappel ninnu ko a bɛ gouvernement la fo sigiyɔrɔma 2 san 2019 o bɛ yen nɔ san 2020 o fana juru o bɛ gouvernement la limanaw Adama Asuba in a y'a yira k'a fɔ wa o yɛrɛ dɔrɔn tɛ ko rappel dɔw yɛrɛ bɛ yen olu fana bɛ yen nɔ minnu ni da yɛrɛ tɛ ka don o la o ye san tɔw ta ye a y'a yira k'a fɔ n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan limanaw a bɛ t'i jɔ miliyɔn 600 ɲɔgɔnna de la o de la bi ni ko i bɛ nin ko in lajɛ Adama Asuba y'a yira k'a fɔ ko a ko tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ waati min na ko sisan olu ye laɲini min kɛ ka kɔn biɲɛ limanaw sisan u mago bɛ miliyɔn 500 la ayiwa lakɔli karamɔgɔ minnu bɛ yen ni olu ka sara kan ka di ko o ye san 2019 ani san 2020 de ye nka n'i ye jate wɛrɛw bɔ k'a lajɛ ka segin kɔfɛ dɔɔni i bɛ taa ye ko miliyɔn 100 wɛrɛ bɛ yen limanaw minnu bɛ yen ni da yɛrɛ tɛ ka don o kuma la ko o miliyɔn 100 o fana ye lakɔli karamɔgɔ dɔw fana ka hakɛ ye ko ni dun y'a lajɛ ka jate fara ɲɔgɔn kan miliyɔn 100 ani miliyɔn 500 n'i y'o fara ɲɔgɔn kan ayiwa a bɛ se ka kɛ miliyɔn 600 de ye o de ye juru ko bɛ gouvernement la min ye Adama Asuba ye a y'a yira k'a fɔ an bɛ don min na ko bi min ye lakɔli karamɔgɔw ka nin laɲini ninnu ye u y'a ɲini gouvernement fɛ a mɛnna nka laɲini ninnu ayiwa n'i ye lakɔli karamɔgɔw ta Bamako yan a caman kɔni bɛ yan nɔ nka dɔw fana bɛ yen minnu tɛ Bamako dugu kɔnɔna la yan dɔw bɛ yen minnu bɛ fan wɛrɛw fɛ nka fanba ayiwa o kɔni bɛ Bamako yan nɔ a y'a yira k'a fɔ olu ye wulikajɔ ni taama fɛn fɛn kɛ limanaw ka s'u ka ministre so in ma gouverneur min bɛ Bamako yan direction générale du budget direction des finances et du matériel de l'éducation nationale limanaw walasa u ka sarako in a bɛ lahala jumɛn na u k'a ɲɛf'u ɲɛna u ye nin taa ni ka segin fɛn fɛn kɛ maa si tɛ min sera ka kuma jɔnjɔn f'u ye maa si tɛ min sera k'a f'u ɲɛna a ka sara a bɛ nin dabolo de kan ni dɔw m'a fɔ ko a ɲɛnabɔra dɔw b'a fɔ ko a ma ɲɛnabɔ fɔlɔ limanaw ni kuma minnu bɛ yen ni u bɛ ɲɔgɔn jɛ ko kabi mɛ kalo la fo ka n'a bila an bɛ don min na ko bi olu kɔni bɛ laɲini na laɲini sen tɛ ka sabati n'a ma ɲɛ ko laɲini ma se ka sabati baarakɛla fana hakɛ dɔ b'a bolo o ye k'a fɔ a bɛ taa baarabila la fɔlɔ k'a ka nisɔngoya yira k'a yira k'a fɔ min kɛra na a ma diya n ka baara kɔnɔna la o de la
lɔgɔli karamɔgɔ y'a yira k'a fɔ u bɛna baarabila min kɛ ayiwa min bɛ daminɛ octobre kalo natɔ in tile 3 heure 192 u bɛn'o de kɛ baarabila la min ye syndicat signataire du 15 octobre minnu bɛ Bamako yan nɔ o tɔndenw olu bɛɛ lajɛlen b'a la nka ko syndicat kelen bɛ yen n'o ye syndicat de l'éducation et de la culture n'u kama ko SNEC o kɔni o de sen t'a la kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ ECHO welewele kɔnɔ o mana bɔ yen an bɛ don face de semaine l'indépendant ale kɔnɔna la limanaw l'indépendant kumana l'indépendant fɛla ko min ye nin y'a siɲɛ 3nan ye min ye an ka ministre so min bɛ an ka sariya ko kunna ani hadamaden joseriyaw olu labatoli kunna ministère de la justice garde des sceaux ayiwa Mamadu Kasoge ale ni kunnafonidilaw tɛgɛdi ɲɔgɔnma baara o bɛ sen na ko nin ye a siɲɛ 3nan ye sigi min bɛ kɛ kunnafonidilaw ani ministre so ni ɲɔgɔn cɛ limanaw fɔlɔ ye mun ye danaya ka se ka na ministre so in ani kunnafonidilaw ni ɲɔgɔn cɛ sabu ni ye ministre so in ka baara lajɛ ani kunnafonidilaw ka baara bɛɛ bɛ ɲini ka na kɛ kelen sabu maa min b'a fɔ k'a fɔ i da la karisa ye sonyɛni kɛ ani maa min b'a kɛlɛ ni sariya ye yɔrɔ a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sira kelen kan o de la kunnafonidilaw ani ayiwa ministre so min bɛ sariya ko kunna ayiwa k'u ka ɲɔgɔn sɔrɔ u ka kuma ni ɲɔgɔn ye baaraw ka se ka kɛ kelen ye sigi dɔ de ɲinina maison de la presse fɛ Mali kunnafonidilaw ka soba baara in de bɛ sen na nin ye kunun ko o sigi kɛra maison de la presse la nin y'a tako 3nan yɛrɛ ye kɛnɛ ka ye ministre min bɛ an ka sariya ko kunna Mamadu Kasoge ale tun bɛ kɛnɛ kan min ye maison de la presse yɛrɛ ɲɛmɔgɔ Banjugu Dante ale tun bɛ kɛnɛ kan ka taa se coopération canadienne Alexander MC Gilles ale fana tun bɛ kɛnɛ kan ni kunnafonidila caman n'i ye jateminɛ kɛ baara ninnu dayɛlɛli la hakilila min ni o taara ni kuma kɛra o kan o de ye sariya tigɛba n'o ye magistrat yɛrɛ ye ayiwa a ka baara taabolo a n'a bɛ baara kɛ ni dɔn sira minnu ye limanaw ko o jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye yuruguyurugu kɛlɛli la o de ye hakilila fanba ye a jala k'a fɔ nin baara in limanaw ko ɲɛ bɛ ka sɔrɔ a la dɔɔni sabu a bɛ ka kɛ sababu ye kunnafonidilaw ni kiiri tigilamaw u ka se ka ɲininiw kɛ ɲɔgɔn fɛ ɲinini minnu bɛ kɛ sababu ye ka se ka min ye yuruguyurugu a kɛlɛ o de senfɛ Mamadu Kasoge min ye ministre ye a ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ nin baara in bɛ ka kɛ limanaw a kana kɛ sanjikɔrɔ wɔsi a ka kan Mali sariya a ka don ba la a ka kan minnu bɛ yen n'olu bolo bɛ sariya baara la u k'a dɔn k'a fɔ u bɛ baara min na u bɛ jamana ka baara la wa jamana yɛrɛ ni ɲɛda ɲuman yera a la limanaw o ye sariya de ye ni sariya tiɲɛna a bɛ n'a fɔ jamana yɛrɛ tɛ yen fiyewu o de la bi ko fɛn min ɲininen don bi o de ye k'a fɔ sariya min n'a wulilen don ko ka yuruguyurugu kɛlɛ ni yuruguyurugu n'a ma ɲɛ k'a tɛ se ka da kɛlɛli ma minnu bɛ yen ni olu bɛ yuruguyurugu kɛ jamana kɔnɔ limanaw n'olu ye mɛn ka to yen k'a fɔ ko ayiwa karisa y'a kɛ an k'a ye k'a to yen n'o fana yera ka to yen yuruguyurugu kɛlɛli nafa foyi tɛna y'a la sabu i b'a fɔ i da de la ten nka minnu b'a baara kɛ olu fana b'a kɛ foyi tɛ fɔ u ye Mamadu Kasoge y'a jira k'a fɔ o de kan ka dabila o de kan ka kɛ sababu ye bi min ye jamanadenw ye kunnafonidilaw ani kiiri tigilamaw bɛɛ ka se k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma min ye nin baara in a ka se ka don ba la Mamadu Kasoge y'a jira k'a fɔ o de la cakɛda kura dɔ bɛ yen ni ayiwa o sigira sen kan n'u kama pôle national économique et financier de l'agence de gestion des biens gelés ayiwa o ye cakɛda kura ye min na baara yɛrɛ daminɛna ka ban o bɛna sigi sen kan limanaw min bɛ tali kɛ minnu bɛ yen n'u bolo bɛ don foroba nafolo la k'a dun minnu fana bɛ yen n'u tɛ tɛmɛ foroba nafolo la limanaw ko wulinatiw kɛ o si tɛna to yen nin baara min na a sigira sen kan ni nin y'a siɲɛ 3nan ye hakilila falen-falen de don Mali kunnafonidilaw ani kiiri tigilamaw ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa bɛɛ ka se ka ɲɔgɔn faamu ni kunnafonidilaw y'u jɔ u jɔyɔrɔ la limanaw ni ayiwa kiiri tigilamaw fana y'u jɔ u jɔyɔrɔ la a ka ca Ala fɛ jamana mago bɛ jɛya min na o na segin ka na an ka jamana kɔnɔ o ye l'indépendant ka fɛla fɔlɔ ye a ka fɛla filanan ye mun ye limanaw ko min ye layidu minnu bɛ ta jamana ɲɛmɔgɔw fɛ n'a layidu ninnu tɛ timɛ ani jamana yɛrɛ mara cogoya aya kuma bɛɛ i b'a sɔrɔ jamanadenw bɛ jiginna sɔrɔ jamana marabaaw ka baara taabolo la ko n'a ma ɲɛ o baara bɛ sen na a ka kan ni i bɛna fanga ta jamana kɔnɔ fo i kalenkan dɔw de bɛ yen f'i ka olu kɛ o ye ASMAREM de ka laɲini ye ASMAREM ye jɛkulu min ni ayiwa u k'a ma ko association malienne pour la renaissance du mérite établi ASMAREM bakurunba la a ɲɛmɔgɔ
ayiwa u ye ɲɔgɔn ye ba dɔ de kɛ ɲɔgɔn ye min na a sen fɛ u y'a ɲini ko ka ayiwa Mali ɲɛmɔgɔbaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamanakuntigi Salifu Kulubali ale de ka ɲɛfɔli nin ye a ko jamanakuntigi o jamanakuntigi bɛ yen ko ni e de jamanadenw ye kala ta e ye u sɔnna k'e ka jamana mara i bolo kana don baara la fiyewu fo n'i kɛra silamɛ ye i k'i kalan kuranɛ la n'i kɛra kerecɛn fana ye i k'i kalan bibulu la i mana kɛ diinɛ faso ye i dan bɛ min na i k'i kalan o la yɔrɔ bi bi in na limanaw n'i y'o kɔni fɔ ayiwa maa min b'i kalan kuranɛ na walima maa min b'i kalan bibulu la o b'a sɔrɔ e kɔni hali n'i bɛ kojugu kɛ limanaw i bɛ siran sabu kuranɛ tɛ k'a fɔ de ko n bɛ kala la limanaw kɔfɛ a kɔlɔlɔ na wuli nɔfɛ walima bibulu n'i kala la limanaw a bɛna fɔ i kale ala yɛrɛ de tɔgɔ la an bɛ don min na ko bi Asmare maaw y'a jira k'a fɔ tiɲɛ don an ka jamana sariya sunba nin waati in na wulikajɔw bɛ ka kɛ ka se ka yɛlɛma don a kɔnɔna la jɛkulu min sigilen don n'o y'a commission ye u ka u hakili to nin yɔrɔ in na u k'u miiri nin yɔrɔ in kan kosɛbɛ n'u bɛ se ka nin don an ka sariya sunba in kɔnɔ n'o ye constitution ye k'a fɔ jamanakuntigi o jamanakuntigi bɛ yen k'e bɛna fanga la ayiwa i kalan kuranɛ la walima i k'i kalan bibulu la yanni i ka fanga ta o na kɛ sababu ye layidu fɛn fɛn bɛ yen n'i b'a ta i n'a a ti mɛn kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ l'indépendant kɔnɔna la ni o bɔra yen an bɛ fasiri lakalili kuncɛ ni min ye o ye info matin limanaw info matin kumana a ko grille unifiée limanaw grille unifiée tɛ dɔwɛrɛ ye jamanadenw minnu bɛ bolo bɛ forobaca la olu bɛ se ka bɛɛ ka sara bɛ se ka dalakɛɲɛ cogo min na nin ye jamana ɲɛmɔgɔw ka laɲini belebele de ye min bilala sen kan nka a na kɛ baarakɛla dɔw bɛ yen minnu tɛ ka u yɛrɛ ye nin lahala in kɔnɔna la o de la protection civile mɔgɔw n'o y'an ka finitigi minnu bɛ yen ni olu bɛ tasumaw ni maaw kisi ka bɔ kɔlɔlɔw tɔɔrɔ ma olu ka syndicat section syndicale min filɛ nin protection civile tɔgɔ la olu kɔni ye kunnafonidilaw wele limanaw sergent chef Karim Gilavogi ale de ye wele bila jamana ɲɛmɔgɔw ma k'u k'a lajɛ olu fana ka hakɛ ka lajɛ nin ko in na sabu olu ye jateminɛ min kɛ o ye k'a fɔ grille unifiée ko kuma min bɛ ka fɔ ayiwa olu kɔni fanfɛla la olu tɛ ka fɛn ye dɛ sabu n'a fɔra k'a fɔ jamana foroba cakɛla bɛɛ ka kɛ kelen ye bɛɛ ka sara ka dalakɛɲɛ ko hakɛ dɔw bɛ yen walima nafa dɔw bɛ yen o bɛ ka di foroba cakɛla dɔw ma ka dɔw to yen o bɛ n'a fɔ i ye maaw fisaya ɲɔgɔn ye min ye sergent chef Karim Gilavogi a ko o tɛ fɛn bɛnta ye jamana min kɔnɔna la ni a ka kan jamanaden bɛɛ ka kɛ kelen ye sariya de y'o fɔ a kɛra sarako ye o a kɛra hakɛko ye o bɛɛ ka kɛ kelen ye nka a yera k'a fɔ bi bi in na ayiwa Karim Gilavogi sergent chef ka fɔ la nin ko nin kɛn bɛ fɔɲɔgɔn ye olu ka yɔrɔ la bi sabu fonctionnaire fɛn fɛn bɛ yen n'o ye protection civile maa ye bi ɲina kɛn bɛ olu yɛrɛ de kɔ pewu a kɛn bɛ i n'a fɔ ko olu yɛrɛ tɛ foroba cakɛlaw ye ko administration k'a lajɛ limanaw u ka segin u ka nin ko in lajɛ n'o tɛ k'olu ye ɲinini dɔ kɛ kɔsa in na u taara ɲininkali fɛn fɛn kɛ waati dɔ la a kun fɔra k'a fɔ dossier in k'a bɛ u yɛrɛ ka ministériso bolo n'o ye ministère de la sécurité de la protection civile ye waati dɔ la a bɛ fɔ k'a bɛ fan wɛrɛ fɛ ministériso wɛrɛ bolo limanaw nka olu kɔni ta kɛra n'u taara yɔrɔ o yɔrɔ kuma dɔ bɛ f'u ye n'u taara yɔrɔ o yɔrɔ kuma dɔ bɛ f'u ye olu kɔni ye min jateminɛ sa o ye k'a fɔ ko in a bɛ n'a fɔ olu bɛ ka olu kɛ ballon de ye u bɛ ka u ci u ni ɲɔgɔn cɛ baara tɛ ka kɛ wa ɲɛ tɛ ka sɔrɔ a la u y'a jira k'a fɔ olu kɔni bɛ bɔ ka jamana ɲɛmɔgɔw ladɔnniya a fɔ min bɛ senna nin ye ayiwa olu kɔni tɛna se ka jɛn ni a ye u ka se ka bila u ka hakɛw kɔnɔna la ko n'o tɛ kabi avril kalo san 2022 conseil supérieur de la protection civile sigi min kɛra o ye yɛlɛma don nin baara ninnu na sɔn kɛra a ma bɛn kɛra a kan munna olu ka hakɛw olu tɛ bila u ka hakɛw kɔnɔna la min ye u yɛrɛ baarakɛɲɔgɔn dɔw ye i n'a fɔ ayiwa Abdrahamana Dumbiya ani maa 29 wɛrɛ a na kɛ olu fana ka hakɛw kun minɛn'u la ko sariya kun ye laɲini kɛ sariya kun ye jo yɛrɛ d'u ma kabi san 2017 janvier kalo tile 4 tɛmɛnen in na u ka hakɛw kun dir'u ma nka a nana ye k'a fɔ o sariya fana tilala ka taa kɔkari min ye cour d'appel la tuguni o de fana kɛn bɛ gɛlɛya ye protection civile maaw ka hukumu kɔnɔna la bi ko k'a daminɛ san 2018 fo ka n'a bila bi la décision min n'a taara ko ka Mali fonctionnaire bɛɛ lajɛlen ka saraw kɛ kelen ye min ye sergent chef Karim Gilavogi a ko olu tɛ ka hakɛ olu nin t'a la dɛ
olu kɔni ta kɛnbɛ u sigimɛ u ɲɛ b'a la k'u fana wulilen bɛ k'u ka hakɛw ɲini bi Sikuba ale de fasiri kɛ info matin kɔnɔna la Libanaw a bɛ dansigi kɛ kunnafoni di gafew lakali la bi an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn juma hɛrɛ n'a karama Ala k'a di an bɛɛ lajɛlen ma a k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ ni Ala sɔnna